Ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ araveki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka araveki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka araveki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka araveki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka araveki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka araveki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni puni du fɛ. Bi ye décembre kalo tile 15 ye san 2020 aw minnu b'a filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bi aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o togoya la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana ɲɛma ni o ye Bandaw ye ale bɛ tile 4 taama la min n'a daminɛna kunu décembre kalo tile 14 n'a bɛ taa kuncɛ décembre kalo tile 17 la san 2020 a ka nin taama in kɔnɔna la a bɛna daminɛ Abidjankaw olu fɛ yen nɔ n'a bɔra a bɛ taa Conakry k'a kuncɛ Ɲamɛkaw fɛ yen nɔ n'o ye Nigerkaw ka jamana o kɔnɔna ye. Bandaw yɛrɛ sa a tun welelen don Alassane Dramane Ouattara ale ka jamana ɲɛmaaya sigili ko kura min ni a bɔra yen nɔ sa a bɛna tila tugun ka taa Alpha Condé ta la n'o o bɛ kɛ bi ni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa décembre kalo tile 16 san 2020 a bɛ taa Ɲamɛkaw fɛ yen nɔ min ni Ɲamɛ jamana ɲɛma n'o ye Mahamadu Isufu ye n'o o ye a wele o welelen kɔfɛ sa a yirala k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛma n'o ye Bandaw ye a bɛna tagali fɛn fɛn kɛ nin dugu kelen-kelen na ani an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ yen nɔ ani olu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi ka kuma kɛ. An ka jamana ɲɛmaa danga ni o ye Colonel Assimi Goïta ye kunu tɛnɛ décembre kalo tile 14 san 2020 ale fana tun bɛ narakaw ka dugu o kɔnɔna la a taa kun ye fɛn min ye sa o de ye ka taa an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen nɔ ni ka taga dɛmɛ don olu ma a taalen sa a taara ni ka taa i ɲɛda wolomasiri maa 3 bɔɲɔgɔnko min n'olu tanyana san 2015 ka sababuya kɛ bingani wale taara ni ka olu sɛgɛrɛ u dagayɔrɔ o la sa a taara ni ka taga duwawu don kɛ olu kaburu o kunna. Union nationale des travailleurs du Mali olu ye baarabila ni ka o daminɛ kunu tɛnɛ décembre kalo tile 14 san 2020 a baarabila bɛna tali kɛ tile 5 bɔɲɔgɔnko kan min n'a daminɛna décembre kalo tile 14 n'a bɛ taa kuncɛ décembre kalo tile 18 nin baarabila in yɛrɛ kɛra sababu ye sa ni ka baarayɔrɔ caman ni ka o datugu o baarayɔrɔ bɛ tali kɛ administration générale kan ni impôt b'o la douane ani an ka waribo ni o ye banki ye an ka faba kɔnɔna la yan nɔ sa cakɛyɔrɔ kɛyɛrɛ ye caman o fana o datugulen don ni baarabila in yɛrɛ UNTM maaw fɛ sa a sababu kɛra fɛn min ye o de ye u ni an ka jamana marabagaw u ka sigi ka fɔ la sa u ma se ka bɛnkan fɔ kɛ a la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ sa kunu tɛnɛ u ka jamana ɲɛma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale ye i kalikan di ko kura k'a bɛna kɛ jamana ɲɛma ye tako sabanan o la sa a ka nin jamana ɲɛma sigiko kura in na sa maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la ni o ye jamana ɲɛmaw ye an bɛ se k'a fɔ an ka jamana ɲɛma ni o ye Bandaw ye ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la sa Nigérienw ka jamana ɲɛma ni o ye Mahamadu Isufu ye ka taa se Togolaw ka jamana ɲɛma ma
n'o ye For Ɲasinbe ani Ganayanw ka jamana ɲɛma n'o ye Nana Akufo-Addo ye. Burukinabew ka jamana ɲɛma fana tun be yen nɔ ni o ye Roch Marc Christian Kabore ale fana tun be yen nɔ ka taa se jamana ɲɛma caaman ma. O kɔnɔna la Faransikaw ka lasigiden ale fana tun be yen nɔ ni o ye Jean-Yves Le Drian ye ka taa se Faransikaw ka jamana ɲɛma kɔrɔ fana ma ni o ye Nicolas Sarkozy ye. Nigeriankaw ye kalafili karido u ka kalafili kɔnɔna la sa u kun kelen do ka ma $7 ni murumuru 5 nin ka o de ma kɔnɔ kalafili o la sa u ka sigida 266 kala kun kan ka fili o de la. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na ka segin k'a fɔ ɲɛna tuguni coronavirus ale bana bi an ka jamana kɔnɔna la wa a yeta o de bɛ ka caya ka taa fɛ don o don an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an kɛrɛfɛmaw la geste barrière minnu fɔra an ka lajɛ an k'olu matarafa ni o dɔ de ye an ka nun na datugu ni an bɛ taa jamamayɔrɔ la an ka furancɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye mètre 1 bɔɲɔgɔn ye n'an bɛ tiso an ka tiso an nɔngɔnkuru la tɛgɛdiba an ka o nɔgɔya an ka to k'an tɛgɛ ko sanga a n'a ka wagati safinɛ la walima an ka gel hydroalcoolique ni ka olu kɛ an tɛgɛ la an ka hakili to an yɛrɛ la halisa aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na a baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la o tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020 nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye o tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na nin ye welewele dakan ye ka bɔ minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ.